Bitene me kalo klita ani fla samba fla ani muganduru amunu sokolino malikuna fon na shu ani kle anga foliba bela jele obisimla malikuna fon konna na bamanankan kuna foni keneka foni damnena irisi ale se bayamita almay jamana ka deuxième guerre mondiale ni ale feti be lanyana maya sansa me kalo kile konoto mi yere koni kela dogo kun temene jumado me kalo kile konoto samba fla ani muganduru mi konna na ni irisi ale wele ko ere koni bla bolo di nyogoma be ani jamana mun nyogonte kata ni doko fota ka ale lanyana maya o okum de konna na fami yere koni ayasi kun kan ko capitaine Ibrahim Traoré ni ale Burkina Faso jamana nyamako ale bola ka akunda irisi jamana ka kata ni doko fota ka ale la nyanamaya ka kuma ɲɔgɔn ko wɛrɛ kɔni kɛ ni irisi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin u ka kuma ɲɔgɔn wɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni laɲini ko o yɛrɛ kɔni kɛ walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min dɔnniya ale kunkan ko la ani fɛn yɛrɛ kɔni lakana o bɛ se ka sabati ni jamana in kɔnɔna na cogo min na ani bolodi ɲɔgɔn ma o tɔ bɛ se ka sinsin irisi ale ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ capitaine Ibrahim Traoré a tilala tuguni ka kuma ɲɔgɔnya ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen an ka ministre de la défense ye Sadio Kamara u ka kuma ɲɔgɔn kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni bɔla ka ladɔnniya n'u caman kɛ ani ka bilasiraliw yɛrɛ kɔni kɛ walasa fɛn yɛrɛ kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ye u yɛrɛ kɔni bɛ se ka u tɛmɛ siraw dɔn cogo min na ka tila tuguni ka u ka conseil ko olu labato walasa lakana o bɛ se ka sabati ni jamanadenw ninnu kɔnɔna na kuma ɲɔgɔnya olu tɛmɛnen kɔfɛ Sadio Kamara ale fɛnɛ bɔla tuguni ka kuma ɲɔgɔnya ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni irisi ka ministre de la défense ye si ale ministre de la défense ye André Bellos u ka kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na André Bellos ale yɛrɛ kɔni bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ma ka sanga ni a yɛrɛ ka jalakura yɛlɛma minnu olu dola o la kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni y'u datu walasa fɛn yɛrɛ kɔni lakana o bɛ se ka sinsin cogoya min na ni jamana ninnu kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ an ka ministre de la défense générale du corps d'armée Sadio Kamara a bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin irisi n'a jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ka tila tuguni ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin irisi jamana ɲɛmɔgɔ ma folikan min ni o bɔla an ka camancɛ fanga yɔrɔ Assimi Goïta Alisa ameto irisi ale ka sebaya okum kɔnɔna na ni ɲinɛnbɛ bɛ o ta ko bisekina ma a yirala k'a fɔ irisi ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na Goromigo Igor ale yɛrɛ kɔni bɔla ka wele bila maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka t'u ka kalon kɛ irisi jamana na ale ni irisi ka minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na fɔ ka taa se lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ka wele bila o bɛɛ lajɛlen ma u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ka fɛti belebeleba ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin nin don ko fɔta in ma o hokumu de kɔnɔna na minisiri min ka baara bɛnnen don kuma ɲɔgɔn ani fɔka bɛma général de corps d'armée Ismaël Wage ale yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan a bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin irisi ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na fɔ ka taa se irisi ale jamana ɲɛmɔgɔ ma ka sanga ni bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ni an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ani u ye dɛmɛ min don ka ɲɛsin an ka jamana ma a bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin ma a y'a yira k'a fɔ a ka kan an kan ka irisilakaw olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka nin don kɔfɔta in na ka sanga ni u yɛrɛ kɔni ye dɛmɛ min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ ani u ye bonya ni karama min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila irisi la ka denmisɛnnin minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ ka olu yɛrɛ kɔni bila ka defileba ko o yɛrɛ kɔni kɛ defile min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ka kumakan dɔw ko olu yɛrɛ kɔni lase fɛn min yɛrɛ kɔni wulikajɔ ye ani se sɔrɔ ani bɛn ani keleya ko fɔ Ministri min ni ale ka baara bɛnnen no kɛnɛya ko kunkan ko ma colonel Assane Badialo a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ale yɛrɛ kɔni bɔla ka i kun da Bajagara kan ni a yirala k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni bɛ bɛn a taga ko fɔlɔ ma Bajagarakaw olu baara ma o hokumu de la a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɔla ka i kun da Bajagara ale se sera fo ka taa u ka baaraw ko olu kɛ cogoya lagɛ ka kuma ɲɔgɔn ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni u ka baarakɛlaw ye k'a ɲini k'a dɔn fɛn min yɛrɛ kɔni u fɛlɛ ani u ka laɲini ye min ye o tɛmɛnen kɔfɛ a bɔla ka i kun da Ala la jarabi ale ni kɔlɔlɔ ye maa minnu sɔrɔ Bajagara ale marabolo kɔnɔna na ka dɛmɛ don kɛ ka ɲɛsin olu ma kɔfɔta ninnu ma a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ye dɛmɛ don 5000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ma Bajagara ale marabolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani ɲagaliba ye ni ma kɔfɔta ninnu ma ka sababuya kɛ ni ma kɔfɔta ninnu olu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɔlɔlɔ ale ni gɛlɛya baden kɔnɔna na u bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma a ka ni wulikajɔ in na fɔ ka taa se an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma général d'armée Assimi Goïta
walasa ka saniya ko o sigi senga an ka jamana kɔnɔna minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don saniya ale ni sigida kunkan kuma Dumbiya Mariambo Tangara ale bɔla ka i kunda dumazana kan ka sababuya kɛ kabi avril kalo tile 5 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka faba selege naani fɔ ka taa se kati ale marabolo ma olu bilalen don ɲɔgɔn dana walasa ka sigidaw ko olu la sanuya min kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni baarakɛminɛ minnu bɛ se k'u dɛmɛ walasa ka yɔrɔ lajɛ o yɛrɛ kɔni dila ni marabolo ko fɔta in maa ma o okumu de kɔnɔna na minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko kunkan kɔma a bɔla ka i kunda dumazana ka taa kuma ɲɔgɔn ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni u ka maaw ye maa minnu ni olu yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa ka u ka sigida lajɛ a y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni tala ka taa ɲɛ d'a kan walasa ni a y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni tala ka taa ɲɛ d'a kan n'a sɔrɔ ni ma ko fɔta ninnu ni u bɛ ka baara in ka a don da la o tɛmɛnen kɔfɛ a bɔla ka kuma ɲɔgɔn ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni u ye o y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na tuguni ko n'i y'a mɛn ko sigida bɛ jɛya ko o yɛrɛ kɔni bɔla sigida la mɔgɔw la ko sigida bɛ jɛya walasa ka banaw ko olu yɛrɛ kɔni kisi an ka jamana kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ a bɔla ka i kunda fajigila fɛnɛ kan ka taa kuma ɲɔgɔn ko o kɛ n'u ye ka u ka sigida ka a yɛrɛ kɔni kɛcogoya lajɛ a yɛrɛ kɔni bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu b'a la ka nin baara in kɛ fɔ ka taa se sifinnaka minnu bɛ ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa ka sigida ninnu lajɛya. Bingani wale ka ɲɛsin sifinnakaw ma a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni cayalen don kosɛbɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna na bingani wale laban min o yɛrɛ kɔni tala ka sifinnaka sɛgɛrɛ an ka jamana kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛla dɔgɔkun jan tɛmɛnen min yɛrɛ kɔni kɛla ka ta ka ɲɛsin sifinnaka denmisɛnnin ma ni ale sisanga bɛ taa san 4 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw u yɛrɛ kɔni b'a la ka wele k'o bila an ka fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni dantɛmɛ wale in na cogoya min na. Ameta Moktikaw olu fe no me kalo kile 8 san 2025 kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ no ni ale bɛ wele ko ka Badaka bozo olu ka campement yɔrɔ fanfɛ u yɛrɛ la ka fɔ fɛn yɛrɛ kɔni camion dɔ ale kɔni bɔla ka taa don maramafɛn cɛjugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bingani wale tigilamaw olu bɛ fɛn cɛjugu minnu don dugukolo jukɔrɔ o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni ni citerne ye ale yɛrɛ kɔni ɲagatala kosɛbɛ ga u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye chauffeur kɛ ale ni a ka apprenti olu yɛrɛ kɔni sera ka pan ka bɔ mobili kɔnɔna na ka sɔrɔ fɛn ma o sɔrɔ wa yira k'a fɔ ni marabolo ko fɔta kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ma mɛn kosɛbɛ ten tɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye citerne do o yɛrɛ kɔni tilala ka jɛni bingani wale tigilamaw fɛ ni marabolo ko fɔta in kɔnɔna na an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. Sojo kɛmɛ kiri ni wɔye ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama Jawando service ale kɔnɔna la ingénieur bɛ yen géomètre fɛnɛ bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila ka a baara kɛ Jawando service maaw don ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka so jɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan ala ni Jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen couche happy nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche happy nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche happy nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche happy nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche happy nice ye denmansaw a ye couche happy nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ sotiba sotɛli ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche happy nice denmansaw lafiya.
walasa kunnafonidilaw olu be se ka u yɛrɛ ta cogoya min na kunnafonidilaw olu bola ka ɲɔgɔn dalajɛngɛ sibiri don mɛ kalo tile 10 san 2025 maison de la presse kɔnɔna na ka kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ ka sababuya kɛ u b'a yira k'a fɔ fɔlɔ ni kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni kun ye gɛlɛya sɔrɔ walima ni minnu yɛrɛ kɔni kun banana u yɛrɛ kɔni kun bɛ wuli ka jɔ kɛ ka wele kɛ ka dɛmɛ ɲini bɔlɔlɔ sɔrɔ sanfɛ min yɛrɛ kɔni tɛ kunnafonidilaw dame o hokumu de kɔnɔna na kunnafonidilaw bola ka wuli ka jɔ kɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ maison de la presse kɔnɔna na walasa u yɛrɛ be se ka u yɛrɛ ta cogoya min na u b'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka jɛkulu min sigi sisan ni e maa o maa n'i bɛ fɛ ka i sen don a la ko carte d'adhésion o ye 100 a cotisation kalo la ko o fɛnɛ bɛ bɛɛ 100 ma min yɛrɛ kɔni sɔngɔ ma ca walasa kunnafonidila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don a la a kan ni min yɛrɛ kɔni ye kɔlɔlɔ sɔrɔ u bɛ se ka o dɛmɛ cogo min na u b'a yira k'a fɔ bolodi ɲɔgɔnma bɛ u ni maa caman ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko o yɛrɛ kɔni t'a bali ko u yɛrɛ kɔni bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na o hokumu de kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin jɛkulu ye ko a yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɛɛ dɛmɛ maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don caméramaniya ma maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don chauffeur ma fɔ ka taa se ni a ye maa o maa n'i kɔni bɛ baara kɛ kunnafonidiso kɔnɔna na k'i bɛ se ka don nin jɛkulu in na ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛɛ sini ni ala man ka jɔn na